konala ebolo iga kuma aniga sa watila ko assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dugu kono ko ami ko keneka Segu Tele jaman safe ka baram bela dine fa ngonga di awma media plisi sedja anaka cedum ku fuku waltimado bi ansigira barokonala bi ansigira ka aw ka atina mibe aduzuna mibe atina dugu kono dugu ko kono ko di nini aw bela dine ma anga jega masala no fe bi anye anga mabado wele bi amina kuma fenka femu ni ale ba kono femu ni ale rega barado femu ni ale rebe ay ñenema bela jene konna ko do ni dugu konna ko do ni dugu no moro jamana ko moro ay anga mabay weli abida kana masra anye we muye amina kuma bi anye be awara ka fela bi jëm nga rek tamuye adi o mo khaba sabla munu fleni an kala fe girebudo munu me yala ka diluke munu me tabla kala rola kala ke na ba kala konna la iba so du ko ayala duguma akonna la ami dumno ko bi jamana kono dugu kono bi maw be ka girebudo nu hine mine du tora su be kono bi el maw ami ngalge bi ka boros gi bi kunu girebudo beta bidantu wala wa bitabe to na yel makanya na maya kan amke ani murje be naje ka kuma o ka bi na sani anga du baro kono ami madi alemo aga fulika awla ni je buga kumere ni je buga singai bi ko fo yana a fulimu aka mahonina kani je ngai na men sani wa tulina afu okay assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh man basiti alhamdulillah rabbil alamin kadanye salatu wassalamu ya fu wala sayyidina wa nabiyina wa habibina muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam sallallahu rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ala ta'ala shin ma kana da Allah ta'ala ko kan ku Muhammad nasu na ga sababu bela da ala kan bela kan ala kan barka ko da ami Segu Tele ka kada kan da mo ko mali ko an mali ko ha ma bela da apa kala bela da sosial itu kan da bi ma an ba kan bela da bila Allah Ta'ala bolo kena ni segala daraga ya Rabbi ala ka wuri daraga ala ka an ne ku sawati ko ka an ka kauda ala ka da sawa mulke ma do ndo wakati na leba ko ye fulu ko maskikida wa chama atina sigira mumina fo chama ga atina ni nyedoi anini kuin bali anini kuin atina doni anu ba no milai do mulke anyi weli bi e Segu Tele jaban sa do ina na weli da ga émission be ka tɔgɔ ko dugu kɔnɔ ko dugu kɔnɔ ani ko minnu donna dugu kɔnɔ an ka se ka da ɲɔgɔn ka ɲɔgɔn bilasira bi an ka jɛmukan ye n'i y'a mɛn i denw na n'o ye dugu ye e ye morikalanden ye i bɛ dɔnni sira kan wa i yɛrɛ fa tun ye kalanden karamɔgɔ ye i yɛrɛ bɛ moriyaw sira kan bi an bɛ fɛ k'a dɔn morikɛ kunun duguya ani duguya ma kelen la ni kelen tɛ kan kita sifat orang pun juga betul dia bagaimana kena wajib dulu berbalik meski wajib dulu berbalik dalam dia orang jangan dulu ini madu kalau murke dia yelma pun dia ani dia kena kita betul ala kan da sawa ma sisi ami fo ami na ndo do wala ni kuma mun boranga wala ka ko ko kala ngani den sai ka fini to ci an kala ni anda ka ma ko don de ko de de bisa ka fɛn dɔ fɔ jama de ka nɔnɔ mɛ tɛ se ka foyi fɔ ko bɛɛ k'a dɔn sun ye galon tigɛ ala k'an bɛɛ sababu la an bɛ ala tanu k'ala barikada i ye ɲininkali min kɛ an b'a fɔ fɔlɔ dabiya ani da diferansi ba de b'o cɛ diferansi ni hala fɛn bɛɛ b'o la an b'o misali ta mun kan an ka yɔrɔ jan na an yɛrɛ kalan cogoya min na an b'a daminɛ o waati la o tun waati jan ko ye kosɛbɛ i b'a ye o waati bɛɛ i b'a fɔ i kɛ cogo di n'i dira karamɔgɔ min na ka fɔ misala foro karamɔgɔ bolo a bɛ taa karamɔgɔ ka foro la a b'o foro sɛnɛ karamɔgɔ ye a bɛ jɛ a b'o balo e yɛrɛ min ye kalanden ye e bangebagaw se mana kɛ min ye malola ɲɔla kabala o tɛ kɛ karamɔgɔ bolo ma tɛmɛ donc a bɛ kalan kɛ ni karamɔgɔ yɛrɛ alhamdulilayi ni n'a faamu bonya a bɛ se ka labila a b'o labila kalanw kɛ a daminɛ o cogoyaw de kɔnɔna la i b'a ye o waati bɛɛ olu tun ti kɛ maa cogoya dɔ ye minnu ka tiɲɛni kɛ u tun ti kɛ maa ye maa minnu tun bɛ boli tigɛ maa ye maa minnu kɛ dansagola ye o tun kɛ fɔlɔ dayiya kɔnɔna la i b'a ye tun dɔn ɲuman minnu a tun bɛ sɔrɔ i b'a jateminɛ k'a lajɛ o waati kɔnɔna la a bɛ soli ka wuli fajiri a bɛ kalan kɛ yanni ka se tile kɔrɔ fana ma
filɛ bɔ tɔgɔ ni foro baara bɛ waati min na i t'olu kɛ ni foro baara yɛrɛ fana tɛ yen nɔ alhamdulilah karamɔgɔ b'aw ka dasi di aw ma o tun ye fɔlɔ garibuya taabolo ye mɛ bi dun i b'a ye différence belebeleba bɛ mun na i nana n ka wele jaabi a diyara n ye an bɛ baro min kɔnɔ n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na n'o ye garibuya ye kunun garibuya ani bi garibuya an b'a daminɛ fɔlɔ sani an ka tɛmɛ ni kuma tɔ ye nka an b'a dɔn kuma min sɔn ka bɔ o kɔnɔ kunun garibuya ani bi garibuya n'o tɛ dafa de y'o ni ɲɔgɔn cɛ parce que an ye bi garibuya ye mɔgɔw yala soni denmisɛnnin bɛ soni kɛ u bɛ minɛ o cogo la sabatiw sen na tile ka farin ou bien Bamako garibuya ye ten wa ou bien a bɛ ten région ni région bɛɛ lajɛlen ala k'an bɛɛ sababu ma an bɛ an bolo fila k'an kɔ kɔnɔnaw ani kɔrɔdɔnnaw bɛɛ lajɛlen an bɛ n'an da don baw la ani fili minnu yɛrɛ kuma kɔnɔ u k'a dɔn k'a fɔ ko ye kalandɛ denmisɛnya ka fili ye o tɛ kuma ka laɲini u m'a kolon kɛ u bɛ kolon dɔ cɛ u bɛ se ka fɛn dɔ fɔ n'u ma deli ka min kɛ a tɛ foyi fɔ bɛɛ tɛ min dɔn o kama an bɛna bilasirali minnu kɛ an bɛ yafa deli kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ala k'an bɛɛ sababu ma inshallah Sise fɔlɔ garibuya ni sisan ta différence belebeleba de b'u cɛ n'a bɛ fɔ o ma ko danfara o danfara yɛrɛ fana o tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ o bɛ kɛnɛ kan an kana taa yɔrɔ jan an ka segin ka na anw yɛrɛ ka waati d'an kɔrɔ sisan o tɛ san janko ye anw ye kalan kɛ cogoya min na an b'a ye ani sisan ta bɛ kɛ cogoya min na o tɛ sɔrɔ i b'a ye o wagati n'i taara ka di karamɔgɔ min ma i ka koɲɛ bɛɛ b'ale de bolo i ko t'i bara ta k'a fɔ k'i ka yaala ko ka taa deli kɛ n'i y'a sɔrɔ foro de bɛ karamɔgɔ bolo aw de bɛ karamɔgɔ dɛmɛ ka foro in baara kɛ ko malo nin karamɔgɔ tɛ wari wɛrɛ ɲini na dɛ ale bɛ o malo in de kɛ ka aw balo ni ɲɔ sɛnɛmayɔrɔ don i b'a sɔrɔ a bɛ balo o ɲɔ kelen de la o kɔfɛ aw balobaga minnu taara aw di olu se mana kun misɛnmanin minnu na balo la u bɛ to di karamɔgɔ ma k'o fara a bolo la o wagati an b'a bila minɛn kɔnɔ kalan tun bɛ kɛ karamɔgɔ tun b'a kɛ de ka ka dɔnniya partage kalandenw ni ɲɔgɔn cɛ o kosɔn dɔnniya ka se ka jɛnsɛn mɛ bi an b'a ye a bɔra o minɛn kɔnɔ a kɛra fɛn minisɛn ye fɔlɔ la e tun t'a ye k'a fɔ ko garibu k'i b'a fɔ ko bɔlɔni na tɔgɔ fɔ k'a ka fɛ mɛ bi ne dun dama kan n'i ma kunjɛ n'a minɛ k'a yɛlɛ ka la ni ne t'a impression mais n bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ kɛ tɔgɔ wɛrɛ tɛ se ka fɔ n tɛ garibuya ɲɛ parce que kalan garibuya yɛrɛ cogo di n y'a kɛ garibuya ye parce que n taara mɔgɔ di ka kalan k'a wele ko garibuya yalima e taara mɔgɔ di a ka dɔnni dɔ de kalan mɛ k'a tɔ wele ko garibuya bon garibuya in ye arabukan de wa ou bien garibuya in ye kumasen jumɛn de ka fɔ parce que anw taara ɔkɔlidenya la an taara dɛgɛmɛtiri kɔnɔ kalan la a bɛ fɔ ko kalanden ɔ mɛ n'i taara morikana n'i taara mɔgɔ di ka kalan morikana na a bɛ ka wele ko garibu ɔ garibuya in ye mun ye. garibuya in ye kumaden dɔ de ye a bɛɛ bɛ taa laseli kelen de ma n'o ye kalandenya ye i y'a ye donc bamanankan ni arabukan de ɲagamina ɲɔgɔn na o de b'a kalandenya ni mɔgɔ caman sinon kalanden de don dɔw b'a fɔ ko dɔnni ɲiniden dɔw b'a fɔ ko kuranɛ kalanna nin bɛɛ ye kelen ye o wagati foyi tɛ yir'i la i nana dɔrɔn ka diinɛ de dɔn kuranɛ de bɛ yir'i la n'i ka kalan dafara a mɔgɔ b'i segin somɔgɔw ma k'a sɔrɔ baasi foyi min sɔrɔ o wagati i b'a sɔrɔ ni karamɔgɔ nana misali la a bɔra nin dugu in na a nana segin a ye waati kɛ a ka taa dugu wɛrɛ tuguni i b'a sɔrɔ a bɔra ni maa tan ye nin dugu in na n'a ka taa se dugu wɛrɛ la maa duuru wɛrɛ bɛ da la ka den duuru ta ka d'a ma dɔw fara jama kan ka taa a bɛ munumunu yɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ karamɔgɔ yɛrɛ dɔnbaga bɛ caya a bɛ diɲɛ fana ye kalanden ninnu fana bɛ yaala olu fana bɛ ko ye donc mɔgɔw fana b'u ye u b'a dɔn k'a fɔ ninnu ye dɔnni ɲininaw ye ninnu tɛ tɔgɔ ɲinina ninnu tɛ wari ɲinina ye mɔgɔw b'u ka fɛnw ta k'a d'u ma ka dɔn ɲini ka bɔ wa dɔnni ɲuman ɲuman fana bɛ t'u sɔrɔ o la parce que karamɔgɔ bɛ ka waati de kɛrɛnkɛrɛn a b'u sigi a bɛ dɔnni d'u ma waati min o waati diɲɛ foyi t'i bali o waati la karamɔgɔ ka sigi a ka leçon d'u ma n'o ye dasu ye o bɛ di sɔgɔmada fɛ o bɛ di tuma dɔw la wula fɛ donc waati min bɛ karamɔgɔ yɛrɛ a b'a tila tila aw ni ɲɔgɔn cɛ i b'a sɔrɔ maa minnu bɛ yen n'olu ka kɔrɔ olu bɛ fitinin fana ka dasu di u ma anw kalan o cogoya de la i bɛna sɔrɔ ni fajiri jiginna n'aw sigila sisan minnu ye kɔrɔbalen ye karamɔgɔ b'a fɔlɔ olu la yanni kɛnɛ ka ci karamɔgɔ bɛ sɛgɛn n'a sɛgɛnna o la a b'a fɔ minnu bɛ yen nɔ n'a y'olu ta d'u ma ka ban olu fana dugumɔgɔw olu fana bɛ bilasira a bɛ kɛ ten de donc i b'a ye minnu fana bɛ fitinin na olu fana bɛ kɔrɔbaya ka taa o b'a sɔrɔ kɔrɔbalen ninnu labɛnna olu na kɔrɔbalen fana bilasira donc o waati karamɔgɔw tun bɛ kalan kɛ Alahu Taala jate de kama sisan ta a bɔra minɛn kɔnɔ n'i ye karamɔgɔ dɔ ye tan o tan min ka kalan dabɔlen tɛ nafa min dɔ kama o b'a sɔrɔ kelen dɔ de sɔrɔ mais o waati
karamɔgɔ bɛ aw bila k'a fɔ a ye taga deli de kɛnɛ ma. Anw tɛ deli dɔn anw ka baara dan de kun ka taa karamɔgɔ ka foro la wa u tɛ diyagoya yɛrɛ a bɛ f'i ye n'i somɔgɔw b'a dɔn u bɛ se ka musaka k'i tɔgɔla ka ban wajibi de foro la. o la an b'a karamɔgɔ fo kosɛbɛ nin waati in na ala y'a ka kalifa minɛ a la a denkɛ fɔlɔ min fana ye dasu di yan o fana fatura sunkalo nin yɛrɛ kɔnɔ waati donc o la anw ka kalan kun tɛ k'a fɔ wajibi ko f'i ka taa foro la a bɛ f'i ye parce que dɔw somɔgɔw bɛ n'u bila i b'a sɔrɔ la mɔgɔba t'u ye k'a fɔ dɔgɔkun o dɔgɔkun hali 200 di karamɔgɔ ma an ka karamɔgɔ kɛ maa ye ala tun kɛlen don k'a kari tiɲɛ kɔ a kun tɛ foyi ɲini fɛ hali ni na 200 d'a ma kalo la a b'o de ɲini a tɛ ɲini wa a bɛ kalan danso la ɲuman ɲuman fɛ la fo n'i yɛrɛ ban. an bɛ don min na ko bi e yɛrɛ bɛ bamakɔ yan nɔ ne bɛ dugudenw na bɔlɔn fɛ mida kan siraw la e ka fankelen mun tigi tant que e yɛrɛ taara bila kalanyɔrɔ la i fa kɔfɛ i ba kɔfɛ ka dɔnna ɲini mɔgɔ dɔ bolo i n'a fɔ olu bɛ mara min kɔnɔ bi mɔgɔ b'a fɔ o tɛ yan nɔ dɛ ni n'a sigi bamakɔ ni dugu bɛ yen k'i bɛ ka mɔgɔ kalan olu bɛ ka mun kɛ e b'a ye o kalancogo wɛrɛ bɛ yen mun tɛ nin ye bamakɔ yan nɔ nin yɛrɛ y'a kɛcogo de yan. ala k'an bɛɛ sɔrɔ n'i ye kalanden kalan jateminɛ k'a lajɛ kuranɛ kalan sira kan bamakɔ yan normalement a man kan tɛ ka kɛ voilà i b'a sɔrɔ misali la n'an taara village dɔ la sisan i b'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ se ka balo yen nɔgɔya la cogo dɔ la bamakɔ yɛrɛ tɛ se ka bamakɔ yan mɔgɔ bɛ se ka kalanden 100 fara ɲɔgɔn kan ni mun bila ka taa deli kɛ f'a ka sɔrɔ maa dɔ b'i kɔrɔ min bɛ k'i financer sinon i tɛ se k'o fɛ donc n'i ko k'i bɛ den kalan bamakɔ yan karamɔgɔw b'a jateminɛ dɔrɔn u k'a fɔ den faw ma walima den mansaw ma n b'i den kalan san kɔnɔ nin hakɛ la ko nin ka d'i ma a filɛ minan nin kɔnɔ a ka bon sinon kelen karamɔgɔ tɛ se ka den bolo fa nana d'e ma de i ka jogo don a la i ka kɔrɔna yira a la a tɛna kɔrɔna don a tɛna fa jogo don a tɛna e jogo sɔrɔ mais minnu bɛ u denw bɔ burusi kɔnɔ ka na dɔw fana kalandenya ɲuguya kalan sira kɛ yan nɔ e sigi olu fɛ tugu parce que burusi kɔnɔ e ka den ka bɔ burusi kɔnɔ lamini bɛɛ kalan mɔgɔ ma sɔrɔ yen nɔ fo ka den bila duguba kɔnɔ ko ka na kalan morikalan ni duguma kalan dugukɔnɔ kalan kɛ duguba kɔnɔ est ce que mansaw fana ma segin o kan. o caman fana ye minnu bɛ se u denw na u mara walima u bɛ se u denw ka besoin kɔrɔ u b'o ta k'u denw ka karamɔgɔ dɔ k'u yɛrɛ ma sinon mɔgɔ bɛ se ka t'i den di mɔgɔ ma cogo la k'a kalan i tɛ musaka kɛ a ye i tɛna bɔ den nin na i t'a ka bɔ ɲɛ karamɔgɔ tɛ nafolotigi ye o fɔlɔ la karamɔgɔ de ye maa ye maa minnu yɛrɛ fɛn foyi t'u bolo mɔgɔ de bɛ hinɛ na ka taa nin d'u ma karamɔgɔ dɔw kɛ karamɔgɔ dɔw kɛ n'i taara i den dɔ tigi ma e de kan k'o hinɛ minɛ k'a dɛmɛ misali la mɔgɔ mɔgɔ n'a den ye segu ka na di jamana ko a kalan kalan na n m'a fɔ n'i taara kuranɛ ministère la mais n'i nana de ko a bila gɛlɛya sira kan i y'a dabɔ a kama dɔnni ɲuman ɲuman n'a tun bɛ ɲini fɔ segu de tun bɛ fɔ mɔgɔ de tun bɛ bɔ n'a den bamakɔ ka taa n'a ye burusi kɔnɔna la ka taa di a ka kuranɛ kalan mais bi a kɛra contraire de ye mun na depuis den bangebagaw fana dɛsɛ. mais i bɛ k'o segu mun fɔ hali segu an bɛ don min na ko bi segu duguma segu burusi kɔnɔ bali segu yɛrɛ ville kɔnɔ a quartier ville kɔnɔna na bi gɛlɛyaw caman bɛ yala gɛlɛyaw baden bɛ segu minnu yala minnu bɛ gɛlɛya kɛ a bɛ se ka kɛ olu bɛ si so kɔnɔ yantɔw bɛ i n'a fɔ olu bɛ si mbɛda la cogo min na kare kɔnɔnaw la o de tɛ segu bon n'o ye ka ca mais segu kɔni bɛ don segu kɔnɔ bɛ gɛlɛya fan bɛɛ segu olu bɛ den da fan bɛɛ mais segu bɛ kun voilà o de la n ko gɛrɛbudenw mara ka di burusi kɔnɔ ka tɛmɛ duguba kɔnɔna kan segu an kɔrɔ i bɛ gɛrɛbudenw ye fan bɛɛ fɛ fan bɛɛ u tɛ maa tɔɔrɔ maa t'u tɔɔrɔ fɛn t'u sɔrɔ u tɛ fɛn sɔrɔ u kɔni b'u balo sɔrɔ mɔgɔw bolo wa i bɛ dun dɔ b'a minɛ i dun dɔ b'a minɛ mais bamakɔ yan siyɔrɔ t'u la gɛtɔrɔndaw la mɔgɔ ka butigidaw la o de bɛ kɛ sababu ye ka jogojugu caman provoqué u la parce que mɔgɔ dɔw b'u den de ka gɛrɛ u la u bila cɛnni sira la k'u dogo kɔfɛ parce que mɔgɔ min bɛ ka yala don o la dɔrɔmɛ tan sɔrɔ n'e nana 100 fila d'a tigi ma tile kelen i ye tile fila bila sabanan i ye 100 fila d'a ma. i ka kuma ye tiɲɛ ye segu gɛrɛbudenw ka ca mais segu gɛrɛbuya sira fɛ n'i ye walahi hali ni dun bɛ da o la k'a dɔn o b'a dun awɔ hali ni dun bɛ da o kɔnɔ k'a bɔ o b'a dun parce que komi n ye yen de kɛ quoi n ma région tɔ kɛ bon n ti région tɔ tɔgɔ komi i yɛrɛ ni segu kuma ye ko fɔ n ye a sɔn ji la quoi mais bamakɔ n'an b'a ye i bɛ gɛrɛbu dɔw jɔ bamakɔ la i b'a fɔ ko a ka bisimila ka taa dɔn. parce que waati dɔ de d'i ma k'a fɔ a ka na ni fɛn dɔ de ye n'o fɛn in ma sɔrɔ ale tɛna sigi ka kalan kɛ o. mais e yɛrɛ ka a miiri la an bɛ don dɔ ko bi kɔlɔlɔ jumɛn bɛ bamakɔ den na mun bɛ yala ta mobili cɛ la